Ebu ko anye do min fo ko cide na be salli ani kele ni be wuli ni sami Allahu liman hamidahu ino de be wuli ni jora iba fa rabbana wa lakal hamdu hamdan kaseera tayyiba mubarraka fihi milay samawati wal ard wa milay ma shita min shay ba'd ahli as-sana'i wal majd ahaqqu ma qala al abdu wa kulluna laka abdu اللهم لا مانع لما أتيت ولا موتي لما منعت ولا ينفع الجد منك الجد كونين دواوي ko alemma ya hari donkele ko ale sarilala almamudo ko fe ko no baake ko tado rewa o ko fula balam abe sika ke almamudo be utado ka fo sunna de ikannin kala iba suru be almami yala utado almami fana do be ubado metasahulu bubolo parce que almami chaman de be wakati be mba fo minye ka ciden ka sunna mutarafa salli kono iba sira do ba do yere mewma ko sitala har tige fula korta fule ma fo kama hakke ube tilo hakke ibe salli almami min ko fe ko ba ke ake chogola illa marahim rabbi do ta ke yere do ba fili barakorote do be togo fula korote do ba kete parce que hada madew min ye ciden ka sunna matrafale kanjan to la ciden ye min ke yoro me anka ke a chogolaye hada madew mu makodo odela me uka na folo jate fule ponye ute temaka jero ite temaka o bebe jate a chogodela biki be machine be harbi ube sigi kamiri ube machine goshi ka sigi kamiri kallaje biki baki ka sabi be miri ka laje tomi tete mala sifuru tete mala foi tete mala uba bede jate kanyana bo me nu sigira tiden ka sunna kunna ube ujora salila doro ni mo mi nyere bo fo ni nyesuna ni nyesula ba bolu fre ko bon koro sa ka mi se sa nu nyesuna se ka bi ka sali tinyere ube do fo kon ni ma ken ka sali tinyere rewa a ati fara mo gola ka aka ko ma kamise donc atasahulu de be chamambulo o kasara bi almanuka dowta nyaado yere dowta ye tasahulu mais ni almami ko fe mo de almami de ni sami Allah liman hamda be wuli eni rabbana walakal hamdu de be wuli ete sami Allah liman hamda almami ko fe mo tofo eni rabbana walakal hamdu de be wuli ni jora iba fo hamdan kaseera tayba mubaraka fi katadu labana donc kambe ala deli ala kanke ciden ka sunna matrafa bagay awa ciden ka sunna fulen ni akumala mado akele wale mado ni hada madem ba kibe baraji de surala awa bara useminu ba fo fana sunna inketo fana kana ciden ka sunna kana kete de minye wajibe minye mustahabu minye rukun minye fardai bato ni hada madem bala puri kan na fani da musoro batolna akelen kele ni ba ke yoro ma jate minute dusukun kono mbake ka ciden den e wala dege nin kani dusukun kono ne bake kam minke farda do wajibi do mustahabu do aketo akan ni dusukun kono kumba ke kacide de ladege aketo akad dusukun aketo dusukun kono dusun ka kala se alai aketo dusukun kono ajate minan fule kan ni bara minke bara fute de mbake ala bi sallallahu alaihi nini miru yabe hada mede min dusukuna ko to bato keto hakili beto ka bato re batte tola hakili beto batula nafa be suru batula damu be suru batula ni ye bato bake kake utambali ko jugula bato bake kake damu te suru limani yala dusukun kono damu te suru bato nonona bato munum bang kake de uteke ake chogo nyumandela donc ambe ala deli ala ka dusun kala sidama kaka ciden kan nona mina ana ka sunna batoli ala ko no ya nya ka ko bedela e har cheba ufule abdallah ibn umar nunu fule teli manke ciden bato nube ciden bato ulu ye ko yere do ke har islamiyya sariya mu ulu bila ka ciden bato kama abdallah ibn umar har na de beta tama yorola nu ko ciden borani sira siraye atamana ni siraka har ciden ewa o sira yorola ciden ni ewa ni sira bila kata sigi yiri min koro na yorola be sira bila beta sigi yiri min koro ciden la degalin nu ko ni yoro ina ciden farala ni yoro ina abe faray ciden la degalin kama e an fule ote ulu ye yere ala yere ma ulu bila ale ka istihadu de tumbuke
an bato doro ciden yen ninke sunna ciden ka sunna sabati lew o keli yide ka gele mo sen fulu de te alimami were ni jora kalimami mi laje ko abe salli hadisa wu salli nana chogo mi hadisa wula a jigi chogo a wuli chogo bolo chogo sewun chogo tahiyawu chogo tahiyab e wa bolon koni sama chogo bolon koni lajeli chogo kabaru chogo tegun koro chogo alimami min ben ninke a chogo la niya koro saka salli ila marhim rabbi ngala delala ka kinwandam Como? Bon, ni nyemi nyininka anyininka follow na yake fulay dro ne be nyininka ko nyininka de ne be nyina de nyini na ka nyininka follow yero ko wala dalina wajibi do be sunna de do ni almami ko wala dalina aw kafu amina way sunna de do salli kono nala donc minye wo ulu ya nyinin kalike chogomi abe min nyinin kalike sariya ya nati chogomi doro mo kana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah be kuma ni fanaka ni ebe min fo asabatira hadisa wala fora chogomi afo o chogodela ale ya kan nyinin kalike chogomi ko alimami korokani alimami dogonu yani alimami fula ayi afo doro min beta alimami nye ani min beto alimami kofe ani min ni alimami barake nyogofe ayi kuma fo ni chogodela cide nye kuma fo mboro de la sisa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah no nunum be koloshi kuma nana Qur'ana aya de la ni ale ba fo ka kitabu ko yoro ba korosha nana aya la chogo mi Qur'ana la chogo ba bode fo hada madu nyum lada ke minye ko yin fole la tofo akun nasu sabatira minna afon nasu in chogola kuma minni hadisa de sabatira la nana hadisa in kono chogo mi ale ka kuma ilakalito ni kuma foto ale bode korosha nana hadisa la chogo mi ka fo chogola donc numbe mo bolo almami dogoni almami koroke aya fo ni minye almami ko akakola ani min tora almami ko fe ani almami mi mo minye ko ke nyogo fe ana chuko yeninde donc ndel la ko fo ya ngoni mo min tara almami nyefe ni inyina nade nyinande ya ato itara almami nyefe ye almami ko urukula ube ye almami ko sujudula nyinande ya to itara katawde do sagi kana be alimami ma sagi ka wuli ka be alimami ma fenti ka sallila men ni yitugu kata alimami nye urukula ni ma sagi ka wuli ka alimami ewa tugu nyogonya urukuna eye uruku min ka alimami nye ayi soro yede eye uruku inkanye doni ka do ko bi ka salli chinyere sujiri bana bo chokola afamuna ni katawra de inyina na de tara alimami nye ni hakili jigina isagi ikatu alimami ko fenti ka salila men ni i tugu katade ibe fen fulani nyogonche do ko ye haramu ke ye kojugu ke ka junubu ke salila do ko abi ka salli chinyere ni jonse alimami de jonse tara ki da ni nchogola doro ka salli be chinya ni taranya awa hadisa nan fana ciden ko ya law dola kelente sira minye mogo min fana be ewa uli alimami akwa dola kelente sira mogo min ba kunkolo korota kabo sujuri da alimami nye ube kabo rukula alimami akwa ite sira la kani kunkolo yelema kake fali kunkolo akwa nima dabila la bi kunkolo yelema kake fali kunkolo hadisa saraw ba ko ciden fule ka min fo ko ni mogo be wuli alimami ka kunkorta alimami ko ni mi janto yirela ni ma dabila ala bi kunkolo yele makake fali kunkolo ko fula dola kali imajinya kono depuis kito je ka jianya ne kunkolo yele makake fali kunkolo ala be se pembela aya nyogona ke hada madon dola ku yele maku ke ngoye ube ala bi makono kaburu kono ni do na kaburu kono doro mogo yusutura ala bi ku yele makake fali kunkolo kaburu kono ala kan kisila kan tanga donc mogo ki yere kolosi kalmami ko urukula ube sujura katanya yere korosama ka wuli anye fana yere korosama wede mimbe almami ko wula fulana mimbe ayere to almami ko fe o fana tebbe iye
ciden ko innama juila al-imam li yutamma bi fayja kabbara fakabbiru ni almami e kabaru ka no fe kata ne e fana jolen beto fo abeto soni almami ka bo kumbele minara ki jolen to ni almami bora kumbele minala ka e jolen to ima kumbele mina nke almami no fo fana be segi ka sallici men nin fana ko fula de ni nyina na de ni mogo min nyina na de e wulila almami ni mogo min nyina na de almami tara wurkula harisa e jole ni nyina de do ube kataw de do almami gay ka ko la be yurmi ta fara kay i hakili jigna yurmi ta fara almami kay ni fara la almami kay ina yi almami ya ke nyogon fe alhamdulillah ko ka salli da falendo men ni e ka jolen tora de fo almami bora urukula ke jolen to e mo uruku yinke wara kan tarakida ni almami salamu wala fo e kanani arakan kelende ni arakan ko ni tarakida ube sujuri tarakida e ka sallite se ka dafa abada fo e kanani wara kan kele dafa almami ka salamu kofe wede min be to akofe e kana to akofe ni almami ko ni tara e kata Anas ibn Malik ka hadisa be ko ciden ka sheba ni ciden be sallila ulunye almami ko fi mo be to almami ko cogo de kabaru me almami chaman fana tenin kabaru nya fo cogo me chaman ta ke ake cogo la parce que Anas ko te kibirati intin khalu min fule nenye ni beti kumbele de mina depuis e wa birili damina ibe kabaru damina de ini kabaru be jigi i bulo fula be se kumbere fula ma yoro me e ka kabaru be tige almami ko fi mo munun fana jolendo ulu te birili damina folo fo ka kabaru ka tigede Anashi yode fo ako kulu to ciden kofe seba kelente ako kuru ko ibe biri kata urukula fo ciden ka kabaru ka tigede na ka kabaru tigere ulu fana be biri ku ka kumbele mina ni ciden beta sujudi la fana be jolende be to seba kelenta ko kurulu la ko ibe ta sujudi la fo ciden ka kabaru ka tige folo ni ciden ka kabaru tigere ulu fana be jiga kofe fo ija kabbara fa kabiru ne wede mu almami min be kabaru fo a cogola depuis ye kuruli damina birili damina kata sujuru la ibe kabaru damina itembe se duguma yoro mi kabaru be ba ko fe mogo fana be jigi ola mais almami chaman koloshite nu bolo fula sera kumbele ma de uba fa Allahu akbar kumbele minaton nu ten sera duguma de uba fa Allahu akbar shagal bani ko akike jantoni ire la ni yoro la ako ni e kumbele minato de fule ka kabaru fo iye jikiru fo yoro la manka fo yoro mi parce que kumbele mina jikiru tewa subhana rabbil azim mais e kumbele minalin ko fere e ko Allahu akbar est ce que Allah akbar min fo kumbele minali kumbele minala dafari bolo bila wakati mine ko Allah akbar fo fo yoro la wa ama fo yoro la kabaru in kan ka fode kata jolila kana kumbele minali la yoro mi kumbele be mina yoro mi ale be ba kumbele fula mina na yoro mi fana ka jikru be ne ebe eni jikru min kan ka jigi e yo bilade fo kumbele bilali ko fero yi jikru fo e ifule ka jikru fo yoro la fo yoro te minye itato sujuru fana la ini kabaru mbe jigide itembe se yoro wa duguma itembe se duguma yoro mi kabaru be ba be tige almami ko fe mo fana be biri me e ya bilale etten sere duguma de etembe duguma iko Allahu akbar kabaru min fora ki tonto duguma fora fo yoro lawa iye jikru fo fo yoro la iye jikru fo yoro la a fo yoro teminya ni tembe se duguma kabaru betige ni sentera duguma doro subhana rabbil ala me etembe duguma de ko Allahu akbar nunu ye kasarawde nunu be sallu na kaside kata jikru fo yoro la a fo yoro teminye donc almami ko fe mo fana kan nin kroshi parce que etele yara chogo ka ta almami ye sege be sega bo sallila ka almami to sallila o tele be munya ate fonya bo ikana tarade fana almami ko fe ko josi be takito ninte fulana yiwa sabana mimbe almami be ko ke nyogon fe afana ko nendo don ko ko makarhudo ina almami kana eni almami beta nyogon fe de kumbele minana eni almami beta nyogon fe sujurula nim fane ko no ye afana ni nyina de bashi tika me ni ma nyina makarhudo ko nendo ikanate nunte sabaywa nani na mimba akakko ke almami kofe atetanye ateto akofe ni almami akakko ke doro ale faraba ka ko ka nofe donc nin tigila mogode almami kofe mogoy nin de be sunna kono nin de be sharia kono
ateta almami nye ateto almami ko fe kaya garuya ani almami te ko ke nyogon fe fana nyaari be almami lajede ni almami ya ka ko min ke dro afana ba ke anofe donc almami ko fe mogon alim ani almami no mina baga ani ka almami la dege ninde do sabayin sita la ulube qatawla bon anko de sisa aye yiro min fa kanyi anko anashi ko sebo tumbe tugu ani sariya ni sunna ya yerebe tugu alimami de kanko wodi afo kuma dalmina to nyafo ko alimami min be sariya kono de na be e wa kabaru ke komi ci de nyafo tugu ma be hadisa la tugu mi ibe tugu alimami kanko alimami min to tugu la misali la ne yo dofu ale fule kamin fo sa almamu do jolende be Allahu akbar fo ka ba ko fi ube jigi bo ite nin no minani kanye ibe nin no minani ke walede almami min no be minani kanye o ye min ba ke komi ciden ba ke chogmana na sunna la chogmi ibo no minani kanye meni almami mi o kataw ba bolo alete jikru nunun kabta kibrati intiqalu fo o chogola a jolembe kabaru fote ite tugun ninko kan na de ibe tugun ninko ke walede la na ya kumbele mina yoro mi kumbele mina dafara ifana beta kumbele mina la ado fana usigile no beta sujudi la sisa usigile de ba fo Allahu akbar o ko fi abeta sujudi la yala ni ko Allah akbar tara sujudi ite ta nyewa ibe ta nye donc ite tugun nin kanko ibe tugun nin ko ni ke walede na ye sujudi ke be sujudi ke anno nunu afamura wala la ka mandama ko lu be yoro dola kongo ko burusulo ko lu be yoro min ni ko abine ala ce ko ite daila abenne ala ce rete kula kaliliyo iba fon kalani alai billahi tallahi wallahi nunu de kaliliyo me ko kakkalani alai ko ti daila foi ka fa benni sampere ce oyi ka haramu de ci den ko man kana halifan falyahlifu billahi aw liyasmutu akum mo min be kalani alai ubi ki dade ci den ko man halafa bi ghairi llahi faqad kafara aw ashraka akum mo ni kalani ala tana yikera kafiri ube kera mushrike mo kan la da be sikala ka sariya yele mawa fo mo kan nindo jamana sikal la da mo sikal la da tisigani dinan yerema ka ala ka sariya yerema donc jako e ka ibi kalini ala de ni darila fule no ma daila o ye ulude ka kunko mi ate daga e ka kalini fe ngure minti alai kalau sabab kalau woro ko kata tangkele wano yalla be dagu yu ko buru antanda ke be yelu ka bu ko randraba bon ko ulu be kalo saba kalo damado be daga ulu ka muso furu wakati mi be wa nu be boy babila nin te daga ba fo ninde ma annikahu bi niyati talaqi aw ajwaj bi niyati talaqi kam muso furu ni abilali nganyai yaro nikah muti abe o ye haramu ye don ke ba be bolo ye haramu ye ni shiya wute don ke ba be bolo ye haramu ye bon niye de ajawaju bi niyati talaq ntara yoro dola mbe sira nyire koro ni ma muso tankana jeniyate yala be daga kan muso do furu mi abin kan nganyala nimbe bo yoro lambe muso imbila don ke ba ko nyo soso benina do benni la daga ko ni ma nganya imbo keneka ni ma fo muso ma nganya be bo keneka bi duskunde kono ko basite ni ne ka muso imfuru ko nganya be se ka sanse abe toy bolo me min ye Sheikh Muhammad ibn Salih wa Saymin rahimahullah akon nin tebbe ako abembaliya munye ko jamfande bala la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi
ako ni mogo nana e ka denmuso ɲini e b'a dɔn a b'a tigi ka ŋaniya la n b'a furu de mais ni mako bɔra ma don min b'a bila a ko ka di ye wa e b'a fɔ mɔgɔ k'o k'i la wa awa ko i fana kana kɛ mɔgɔ la ciden ko a dɔw la kelen tɛ se ka kɛ mumini abada fo i ka fɛn kanu i balima silamɛ i bɛ min kanu i yɛrɛ ye ni e t'a fɛ mɔgɔ kana i ka denmuso ɲinini ni ŋaniya ye cogo min e fana kana mɔgɔ ka denmuso ɲini n'a ye donc a tɛ bɛn a toli de ka ɲi e ka muso furu dɔrɔn i bɛ wagati min e ka muso furu ni wa furu ala ye furu don ani ɲɔgɔn cɛ fule ni ala ma furu don ani ɲɔgɔn cɛ muso hadamaden kɔni n'i ye muso furu muso sabati bolo an'a bilali bolo aw y'a fɔ a lajɛ biyadihi uqdatun nikah ni cɛ ye muso furu a sabatili bolo an'a bilali ala y'o sariya d'i ma n'a darura nana mais e kana a furu ni bilali ŋaniya ye dɔnnikɛbaw ka kuma sahale kana kɛ ni mako bɛ muso in na dɔrɔn e ka furu kudayi de kama ni ala y'a kɛ i ye kudayi kɛ a fulen ni ala y'a kɛ i bɛ taa yɔrɔ min ko a bɛ taa i nɔfɛ a ma kɛ kudayi wa ni o si ma sɔrɔ a la fana ni e ka wuli wagati e ye wagati min kɛ e ka wuli wagati i y'a bila baasi t'i ka o la parce que muso kɔni n'i y'a furu a bila i n'a bila balila a bɛɛ de bolo mais kana furu ni bilali ŋaniya ye dɔnnikɛbaw ka kuma sale u ma sɔn o ma janfa b'o la i ye muso janfo yala ni muso in tun b'a dɔn ko a bɛ dusukun kɔnɔ n'i mako bɔra la ou bien n'i bɛ bɔ olu ka dugu la i b'a bila a bɛ furu la ni muso ka waliju b'a dɔn min bɛ nin dusukun kɔnɔ donc n'a bɛ bɔ yen a bɛ nin muso furu de n'a bɛ taa a b'a bila a b'a d'i ma donc i y'u janfa non siminu y'o de fɔ ko janfa b'a la nin ye janfa de a tɛ bɛn et puis fana ani muminiya baara tɛ taa e t'a fɛ mɔgɔw ka min kɛ i la kana kɛ mɔgɔ la ko ni dɔw bɛ sali la u bɛ bɔrɔ kɔrɔta u sigi la u ye sunna ye wa n delila k'a fɔ yan ko sunna sabatilen ye min ye bolo fila bɛ kɔrɔta sali la yɔrɔ 4 de yɔrɔ 4 Abdullahi ibn Umar min y'a fɔ a dɔnna ni ciden ka batoli ye kosɛbɛ a ko ale donna sali la don dɔ la k'a dabɔ a kama ka ciden kɔlɔsi a b'a bolo fila kɔrɔta yɔrɔ min a ko a y'a sɔrɔ ciden b'a bolo fila kɔrɔta yɔrɔ 4 kabaru fɔlɔ a b'a bolo fila kɔrɔta n'a ye kalan kɛ a tila la a bɛ taa kunbɛlɛ mina na a b'a bolo fila kɔrɔta n'a bɛ wuli kunbɛlɛ mina la a b'a bolo fila kɔrɔta nin tɛ yɔrɔ 3 ye wa sali min ye tahiya 2 ye n'a ye tahiya fɔlɔ kɛ n'a a wulila ka jɔ a b'a bolo fila kɔrɔta a ko mais ciden tun t'a bolo fila kɔrɔta n'a bɛ taa sujudi la a y'a fɔ ka fara kan o ka taa Sheikh Salih Fawjani alladina daima Ibn Baji n'Ibn Usaymin a bɛɛ bɛ nin de kan bolo kɔni fila kɔrɔtalen sali la yɔrɔ 4 dɔrɔn de don yɔrɔ wɛrɛ tɛ yen k'a fɔ hari taatɔ sujudi la i k'a kɛ ou bien i sigilen sujudi ɲɔgɔn cɛ k'a kɛ a tɛ yen hadisa minnu nana la dɔw ko u tosera dɔnnikɛba minnu ko yɔrɔ 4 dɔrɔn de bolo fila bɛ kɔrɔta u ko hadisa minnu nana ko n'i bɛ taa sujudi i k'a kɔrɔta ou bien sujudi fila ɲɔgɔn cɛ i k'a kɔrɔta ko hadisaw de u tosilen de don yɔrɔ 4 ka hadisa y'u tose kɛlɛ fulanna hari minnu ye hadisaw fana sarahu u ko saaju don hadisa u ka sanadu ka kɛnɛ dɛ mais ni hadisa ye ɲɔgɔn sɔsɔ hadisa min ka kɛnɛ ka tɛmɛ u kan donc min ka kɛnɛ ka tɛmɛ olu kan an bɛ o de mina ka olu to yen ko saaju dɔw y'a kɛ o cogo la donc an bɛ min fɔ kuma sahalen ye min ye sali bolo fila bɛ kɔrɔta yɔrɔ 4 de bon ko dɔw k'olu y'a kɛ laada juma o juma tɛnɛn tamaru ni nɔnɔ u b'a sarakati bɔ i fa ye a fa tɔrɔ bɛ cogo de o ye bidiya ye n ye nin fɔ siɲɛ joli n ko sarakati bɔ n'i ye don de kɛrɛ a la ka don sigi a la ou bien ka kalo sigi a la ka san yɛlɛma sigi a la su ye o ye bidiya ye diinɛ kɔnɔ sarakati bɛ se ka bɔ su ye mais wagati t'a la wagati kɛrɛnkɛrɛn t'a la kalo t'a la don t'a la san yɛlɛma t'a la sadakati ɲuman fana i ka su ye ala ye wa min ka ɲi su ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ ka fɔlɔ bɛɛ k'o dɔn o ye duwawu de min bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan min ko na jalen dɔn ka tɛmɛ manton na ka tɛmɛ bɛɛ kan a bɛ hinna ka tɛmɛ bɛɛ kan
abe manto hera pe kateme beka min ye cidenye ako ija mata ibnu adam in qatamalu illa min salas illa min sadaqatin jariya aw ilmu yuntafau bi aw waladu salihu yadu lahu de ikado ni fa banna iba banna ikam go min banna fakateme fembe ka folo o ye dowde ciiden ko ni mogo fatura akoy ka bara bettigara jiyan kono ni sabate iyere ye ewa nyanama ya kono iye sadaqati munun ke komi ye misiri munun jo ube ye kala nyoro munun jo ube ye kolo munun she i fatulen ko fe nu ka baraji be marase ko fe u kan nafa be marase ko fe ulu ka baraji be simalla isalen ko fe nimbi nafa afulan na ube na ya sor e doni ke bagade iye mogo la kala nyuman na ka kitabu dila mo o kitabu be baraki kofe kala nde umbe baraki kofe ni ka doni ani ye munun la kala o baraji be simalla sabana ube ni de nyumato na be dowki cidente sarakati do ama fo ube ni de nyumato na be sarakati bo ama fo ni de nyumato na be wa qur'ana kaliye akobe ni de nyumato na be dowki awa duwawu de be sunna fakateme fembe ka folo ni duwawu boray sarakati fanuma bal odi ato doni ke bawo ko cide ma abdabo akama hadisala kamgo bila sarakati bo fora cide mfe kika ke suye anyinin karade aba fo basi tala do ye cide nyininka akon ne ba fatura ne ba sarakati bo kadayin mbado afatuli wakati ni ala tunya kuma no yaye abinya marenka sarakati bo yali nka sarakati bo yewa ciden ko ako sarakati bo baye do nana nyininka dondola akomba fatura afatulen ko fe sarakati bo juman kanyama ako shugul mai ji ko be munu na kafere ke ka ji duma ka kolonshe ji ko be munu na ka kolonshe uye ka duma ube ka fora shi ushe ji nafa odi ado ko damado nana hadisa kono ciden ko de sadaqatin jariya nyumai minye ka ko boli mo doye ube ka kolonshe uye ube ka qur'ana sa ka di mo ma mi qur'ana ko bala ka kala ube ka misiri jo ko ke ube doni nyuma kam fere ke doni kitabu ku di mo ma ube ka mo la kala o ciden ko ni ko nunu de sadaqatin jariya baraju be nununa donc ola ab sadaqati bo adagaray ka ki ka suye me kana don kere kana kalo kere kana sangele ma kere ya ulu ye biriyai me numa ulu kere ya ni ko ibe sadaqati bo ima sadaqati infana kere ya nono ni tamaru ima sadaqati kere ko koye mimbe mo nafa dro mimbe mo nafa kateme fembe ka sadaqati la na kanyi suma ciden ko ye jide ji ko be mununa ube kamisiri jo ay waqifu kamisiri jo ikasuye abraje kasama mo kasallala don kama ko hari ni nunun setiye ibe foraji senna munundo ikawuri farawulu taka abeke braje ikasuye ibe misiri jola munundo ikawuri farawulu taka misiri joina abaraje be shi kasuma nununde braje kanyi suma kateme tamaruni ni nono nununka finde di mugoma mimbu nafa awa ikana don kere ikana kalo kere ikana wakati si kere men ni don kere ka kalo kere abode bidiya kono ate su nafa ye junubu so subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik